ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। আউযুবিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। Récitation Saint-Coran sera présentée par missionnaire Nasir Ahmad Nasir Sahab. يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا
وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. Jazakumullah. Traduction sera présentée par M. Haruna Traoré. Observe la prière au pâlissement et au déclin du soleil jusqu'à l'obscurité de la nuit, et la récitation du Coran à l'aube. En vérité, témoignage est fait de la récitation du Coran à l'aube. Et pendant une partie de la nuit, dis ta prière de tahajjud à l'aide de ce Coran, une offrande facultative pour toi. Il se peut que ton Seigneur t'élève à un rang hautement loué. Et dis, ô mon Seigneur, rends mon entrée une entrée empreinte de vérité et rends ma sortie une sortie empreinte de vérité. Et accorde-moi de ta part un assistant puissant. Et proclame, la vérité est arrivée et le mensonge a disparu. Le mensonge, en effet, est appelé à disparaître. Et nous révélons graduellement du Coran ce qui est une guérison et une miséricorde pour les croyants. Mais il ne fait qu'augmenter la perte des injustes. Et quand nous accordons des faveurs à l'homme, il se détourne et s'écarte. Et quand le mal le touche, il se laisse aller au désespoir. Dis, chacun agit selon sa façon, et votre Seigneur connaît mieux que quiconque qui est le mieux guidé en ce qui concerne la voie. Salam alaikum. Wa alaykum salam. Jazakumullah. Maintenant, le poème sera présenté par Mirza Majid Mahmoud Sahab. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कलाम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। नूर फुरकान है जो सब नूरों से अजला निकला, पाक वो जिससे ये अनवार का दरिया निकला। हक की तौहीद का मुरजाही चला था पौधा, हक की तौहीद का मुरजाही चला था पौधा। नागहां गैब से ये चश्माए असफा निकला। या इलाही तेरा फुरकान है,
के एक आलम है। आलम है जो ज़रूर था वो सब इसमें मुहैया निकला। सब जहां छान चुके सा पहले समझे असा है फुरकान। फिर जो सोचा तो हर एक लफ्ज़ katme noro beka oye qur'anu noro e o noro mi nasani me katme noro beka no qur'anu noro e ako ma fana sayame ma fana saniyame ma fana noro yame ma mi ni qur'ane injigina o kakabo ala yorola andiga ala ikado
afo fammo tawhidu ala ka kilibanjiya ki ka do ka fo a jiri sungun jara ka bo jiyen kono koy nga ika do ka fo jigi tigelen goro ko ka fo jiri jara ka ba ki ka do ka fo ji sono mo do bora sambe ka singana jiri nu gene gene yati no qur'anu je andi kala ika do ka fo ika dakure no furqani cedo ninu gumana wajiyen kum lala kasara kono andi kala awo abo chokelela anye fa bellaje nako furula ama jiri fere kasaduma shiye ama jiri fere mimi ma nyemne fona bora silame jiri kele pewla alle kasakadi wa a jiri fere flekadi nare takbir Muhammad Mustafa ki nare takbir opa ka bisikaka ikado ka fo noro mi no saniyame kateme noro bele jelinga dino la nama dino bo dinina wele kana alamo ode noro mi mora qur'an mi qur'ani opma ma saniyana ma noro la ma mi ni qur'an ne njigina o ka allah subhanahu wa ta'ala fe no muhammad sallallahu alaihi wasallam nare takbir Muhammad Mustafa Ahmadiyya nare takbir. Jazakumullah. Maintenant, mot de bienvenue sera présenté par Amir Saab de Mali, M. Zafar Ahmad Bhatt Saab. Mot de bienvenue. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Monsieur le représentant de sa sainteté, Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, Aizatullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, Monsieur Mahmoud Nasir Saki, Monsieur le gouverneur de la région de Koulikoro, Madame le préfet du cercle de Koulikoro, Monsieur le maire de la commune urbaine de Koulikoro, Monsieur le chef de village de Souban, notabilité coutumière et religieux en vos grades et qualités, respectés, honorables invités, fidèles serviteurs de la cause de Messie promis. Dakunya damne ni tangani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akan kishi ka bo shitana toroma aya sizi ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamaye alemi furba hina tigi hina krengreni tigi o temani ngofe ay sura al-fatiha daka o temani ngofe ako ka damne khalifa yereka nonabla wal maka chide mimbe ancela yanno ne adade sigilin fila anyefe burna amiru Mahmoud Nasir Sakib Sahib o kofe o ka kulukulu gouverneur ba kalida o ka kulukulu préfet ka uda o ka mairie o kumana kulukulu mairie ko uda ka ani suban dugutigi o temani ngofe dine nyema ani ladala nyema fe on fe mimbe kene ka yanno ani joro batigi fe on fe mimbe kene ka yanno ani ahmadiya ma kelin labbe walma na ba kelin na bela jele kenen kayanno alika fuli bi aw bela jeli ni islam ya fuli kay no di assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais avant tout propos
souhaiter la bienvenue et adresser mes salutations fraternelles à tous ceux qui ont répondu à notre invitation, particulièrement à nos frères venus des pays de la sous-région, Burkina Faso, Togo, Bénin, Gambie, mais aussi nos frères venus du Maroc et de la France pour prendre part à cette cérémonie marquant l'ouverture de la 15e édition de la Jalsa Salana Convention annuelle du Mali. Ako ka kofe bela jelinye ale ba afe okumana anga balmasraw menoye an segere kabo dafe jamanona ina fo Burkina, Togo, Benin ani Gambie otemani ngofe Maroc ani France nunu bela jele ka mawbe ancela yanno ale be nunu bela jeni bismillah kana okumana jama islami ahmadiya ka nyola jere no jalsa salana atoko tani duruna keneka Mali kono yanno. En cette occasion spéciale, je voudrais attirer l'attention de tous les participants sur l'importance de leur présence ici à Hadikatul Mahdi, qui n'est autre que d'écouter attentivement les discours, participer aux prières et aux autres programmes de la Jalsa. Nous devons garder à l'esprit que nous nous sommes réunis ici uniquement pour la cause d'Allah. À cet effet, le Messie promis l'Islam a écrit. Ako nin jorani na ale b'a fɛ ka jama bɛɛ lajɛlen hakili jigi kun min ye anw kafo nin kɛnɛ barikama in kɔnɔna na a ko kun ti dɔwɛrɛ ye o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka wajuliw lamɛn ka fara ɲɔgɔn kan o kumana ka seliw kɛ ani jalsa baara tɔw ka o kumana tali kɛ o la ɲɔgɔn fɛ o sababuya kosɔn an ka nin yɔrɔ in to an hakili la kosɛbɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ ala yɛrɛ jaati kosɔn o kuma jalsa yɛrɛ kun min bɛ a la Imam Mahdi ye mun fɔ a la. Le Messie promis l'Islam a dit: autant que possible, tous mes frères doivent se rassembler à la date établie afin qu'ils puissent écouter les paroles divines, rien que pour l'amour d'Allah, et participer à des prières. Nare takbir, Ghulam Ahmad Ki, Ghulam Ahmad Ki, Khalifatul Masih al-Khamis. Nare takbir. Ako Imam Mahdi alayhi salam o mi Ahmadiya Sizimbaye ay min vo jalsa kunga o de ye ako bela jele ka jija i seko ni dama jirala balmasraw ani terisraw olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan san o san yasa kana fara ɲɔgɔn kan ka Ala subhanahu wa ta'ala ka dakurunya saramaw ko olu lamɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala welew kɛ ani ka seliw kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye a kun yɛrɛ jɔnjɔn ye Ala yɛrɛ jaati kosɔn k'o baara in kɛ Ala kanu ɲini kosɔn a ko jalsa sigi kun ye min ye ko nin don. Ensuite, il observa l'objectif premier de cette convention est de permettre à chaque individu sincère de faire personnellement l'expérience des bienfaits religieux. Il peut améliorer leur connaissance et en raison des bénédictions qu'ils auront reçues de la part d'Allah, l'exalter, leur perception d'Allah va progresser. Parmi ces avantages secondaires, ces rassemblements favorisent l'introduction mutuelle entre tous les frères et renforcera les liens fraternels au sein de cette communauté. Ako ni jamukan in kɛnɛ kan Imam Mahdi alayhi salam a b'a fara kan ka taa fɛ a ko nin kɛnɛ in bɛ kɛ sababu ye silamɛ ɲumanw walima Ahmadiyaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ko o sabati o ni ɲɔgɔn cɛ ka balimaya ani terisira ani kanu sabati o ni ɲɔgɔn cɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Ala welew kɛ o kumana ka Ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛmaw k'olu kosuma Ala ye nɛɛma min kɛ u kan yasa ka u ka jɔyɔrɔ kɔrɔta Ala subhanahu wa ta'ala fan fɛ a ko lajɛ in kun o la belebeleba dɔw fana ye nin ye. Par conséquent, il est nécessaire que nous restons constamment engagés dans le souvenir d'Allah durant ces 3 jours afin que d'attirer les bénédictions et les faveurs d'Allah sur notre congrégation. Ako o sababuya kosɔn ni tile 3 kɔnɔna na an kan ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ k'an fari foni Ala wele fɛ
okumana anga selu konana ananga dugo konana yasa ka Allah subhanahu wa ta'ala ka nema o sama ka lasi auma. Nous devons être disciplinés et respecter rigoureusement les directives et consignes relatives à la jalsa. Ako anga an yere basigi ka an be ni ka don fo jalsa yere a labe on kechogo ani nyamara ka munu be di jalsa kola ka an yere bere beni o nyamara ka onye ka an yere basigi ka beni nyamara ka nunu. À la fin, je voudrais vous demander à tous de prier sincèrement pour notre pays, le Mali, afin que la crise sécuritaire qui traverse le pays soit un lointain souvenir et que la paix et stabilité reviennent sur toute l'étendue du territoire national. Prions également pour tous les musulmans à travers le monde, en particulier ceux qui traversent des moments difficiles, que Allah leur vienne en aide à tous ceux qui sont persécutés pour leur foi, que Allah couvre de sa miséricorde tous ceux qui sont tombés sur le champ d'honneur. Amin. Ako kuma labana alebe dugo nyini bela jelefe anga dugo kono anga haklito anga jamanana o yasa Allah subhanahu wa ta'ala bisa kanani basigi ani haklisigi chogomi geliam nu bey ani lakana baliam nu bey o ka ke koye mi mebla an kofe yoro jana o koro Allah subhanahu wa ta'ala ka ayoro majja ana katana yoro jambala wa anga an haklito ala fana jiye kono silame nu bey nulu be ka geliaw so jiye kono anga dugo ke ulu fana yasa Allah subhanahu wa ta'ala be se ka o bo o ka geliaw kono chogomina o mawo ma bey jiye kono ko erebe degundo kono na o akirika dine ko e walma akira ko wore anga dugo ke ni mbela jele yasa Allah subhanahu wa ta'ala be se ka o kuma no ka degun ta ka bo o ka chogomi munu fana ni olu niu be ka bin jiye kono lakana ni sra o fe anga dugo ke ni mbela jele yasa Allah be se ka joro di uma. Qu'Allah bénisse tous les participants qui sont déplacés de toutes les régions et localités du Mali. Qu'Allah nous aide à atteindre notre objectif durant notre jalsa. Qu'Allah exauce toutes les prières que l'imam Mahdi al-Islam a fait pour les participants de jalsa salana. Qu'Allah exauce nos prières. Qu'Allah amène bénédiction dans notre jalsa. Ako okofe o kuma labana albe dugo ke o maoma ni ere bola region ko nawna sigida o kono kan kene mage o kuma na Allah subhanahu wa ta'ala ka belaje sara ko nyumana o kuma na amina ala wele minu ke ala wele nu jabi am belajele ala ka hamu gla o kuma na ala ka ko imbelajele teme ko nyumana o aka dugo da kunya labanyi wassalamu alaikum warahmatullah. Jazakumullah. Nare takbir! Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Khalifatul Masih al-Khamis! Khalifatul Masih al-Khamis! Nare takbir! أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alhamdulillah, Jamaat Ahmadiyya de Mali a organisé leur 15e Jalsa Salana et Allah nous a donné cette chance. Aujourd'hui, nous sommes ensemble dans cette cérémonie. J'espère que cette cérémonie sera une cérémonie de bénédiction
Allah va accepter toutes nos prières, Inch'Allah Ta'ala. Je voudrais vous parler des sujets à propos du Saint-Coran comme le thème principal de Jalsa Salana. Et deuxième, à propos de Jalsa Salana, ça veut dire nous, les participants, ceux qui sont présents ici, on a fait un long voyage. Les membres sont quittés très loin dans les pays Mali. Si nous regardons les Mopti, les Cailles, différentes villes qui sont très loin. Ils ont fait le voyage de journée, 2 jours, 3 jours. Mais d'autres frères qui sont quittés dans les pays, par exemple le Gambie, Bénin, Togo, Burkina, ils sont tous venus ici pour une cause. Un seul objectif, pour participer dans les Jalsa. Il n'y a pas une autre chose. Seulement, on est venu pour participer dans les Jalsa. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire pendant les Jalsa? Jalsa, c'est quoi? Et qu'est-ce qu'on doit faire dans les Jalsa? Ça, c'est quelque chose qu'Inch'Allah Ta'ala, je vais essayer de vous expliquer. Amir Sahib, nga be joro mina no ye Khalifatul Masih al-Khamis alega cheboye kana joro fa anga jalsa ina no ye taku tanduru nayi. Amir ko chendo alhamdulillah ay nyongumbe ya bi ningene nga Mali jalsa ashe tanduru na o kenaka wa damala ay nyongumbe ya ko mina no ko barkaledo do minu na minu ke bara wore minu na minu ke inshallah ala bina umine ako akadiye nga kuma awye femvla ka o femvla ako folo qur'anu ikado ka fo anga jalsa nyere afo femmo al mawdu' ar ra'isi wala ma ya thème principal no ye qur'anu aka ba fe ka dakuriya dama do foka flana jalsa salana mi a ko nanya lage am ben fe be kenega te amuto dimise makoro mi mbora yoro jami mbora yoro suru ki ka do ka fo abenana naku kelebe kamo flana ndashila on naku kelen jalsa salana benana o de kamo kurate fio opuma jalsa salana munye munganga ke nabo fe munganga for nabo fe akona la salama abina dadula. Vous avez, comme Oustaz Umar Mahar Sahab a expliqué dans les khutbas de Juma aujourd'hui, Amir Sahab aussi nous a rappelé à propos de Jalsa, 1891, Monsieur Premier la salatu wassalam, il fait annonce qu'il faut que les membres viennent. Ça veut dire le premier Jalsa a été commencé en 1891. 75 personnes étaient présentes dans cette Jalsa. Et aujourd'hui, dans le monde entier où Jamaat Ahmadiyya existe, alhamdulillah, chaque pays organise les Jalsa. Mais tout d'abord, il faut que vous compreniez souvent, c'est nos frères, nous Ahmadis, ils disent que les Ahmadiyya font leur Hajj. Non, c'est pas ça. Le Hajj est expliqué dans le Saint-Coran. Hajj, c'est nécessaire qu'il faut ça faire au Mecque. Il n'y a pas une autre ville où on ne peut pas faire Hajj, sauf le Mecque. Ce qui nous croyons, les Ahmadis, pour nous, c'est le Hajj sera au Mecque. Et les dates sont expliquées par les saints prophètes, sallallahu alayhi wa sallam. Les dates sont bien expliquées. Lieu, les dates et les manières de faire, ça c'est Mecque, seulement Hajj c'est là-bas. Il n'y a pas une autre coin dans le monde entier que quelqu'un peut faire le Hajj. Si quelqu'un dit qu'il peut faire Hajj dans un autre coin, ce n'est pas islamique. Notre rassemblement, c'est le rassemblement de formation, le tarbiya. Parce que, vous avez, si nous, on ne rassemble pas, comme Allah nous a montré dans le Saint-Coran, et Saint Prophète, sallallahu alayhi wa sallam, avec le Sunnah, qu'il faut prier dans votre mosquée. Dans les Juma, il faut venir dans les grandes mosquées.
les jours de Eid, il faut un grand rassemblement. Rassemblement, ça veut dire rencontrer entre vous, faire échange, comprendre entre vous. C'est ça que beaucoup d'objectifs. Mais M. Promet, quand il a dit qu'il faut que vous venez dans les jalsa, il a expliqué les objectifs. Tout d'abord, pour écouter le message d'Allah et son messager, prier ensemble, voir les nouveaux frères qui sont rentrés, rencontrer avec eux, avoir connaissance d'eux, prier les frères qui sont quittés du monde, et il y a d'autres bénéfices, ce que M. Premier a expliqué. Nare Takbir! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare Takbir! Amir ko tiendo jalsa salana akoni anyo dakura en lage kuna fana minu ndira ka ko ale ka dakura ako Amir sahibiya akundige ko duba juma fana na akoni akundige ako jalsa min nama kanaka ashen folo folo hadrat Mirza Ghulam Ahmad al-Masih al-Maud alayhi salam ako alaka yamariya kono ali ashen folo ke 1891 ako o wati Masih Maud kele ka wele da ako jama min nana do o bena ma biolobla ani duru adamina de ma biolobla duru o alaka ko bi damina te jinini ako nga biame jemi ngono Ahmada be yororo jamana bebi ka jalsa ke a kelengele bet dama ka ca ni biolobla duru de o ako ya alaka ko ta ci op mana jalsa mi ni amba kanaka ni Masih Maud alayhi salam alaya damne adamne na kundo de kamo akol nyon la jere nyire adabora anga kenyo nga ka wala nasoro nyon ve ka do kenyo yi ako Masih Maud alayhi salam aya daba kumi ngamo noye angana ka nyonye ka nyondo ka dumini ka nyonve ka dowke ma kuram minu nolu dona na olu ni koronle nga nyonye o minu vane jeto ka do krengerenge olu ye ako Masih Maud ka kuna nunu mbala o ako minu mba fo saka fo Ahmad yaw o ka jalsa ne ku ka hiji de ko ku tu ka hiji ke Amir ko ako tiendo o ye jugu pumaye ko ka soro hiji minu fotaye yoro kerel ne be hiji la ni ya ke yoro la no to ye be fula falaki ako o yoro e makanye o ye alkaba ye o ye safan marwa ye o ye mina o na nyono ye ako be maganje mana dama de ka wa bi ke kalomi fana no donedo ako Ahmada o de ka nyonye na fo ma jalsa salana ado mi yela ma kalo bi yela ma o kuma o ye jugu ngalonde nga bi ni ngalote adonga fo ibi yera lebu Ahmada o tadda bara fem ngamo o ye kumi no fora Amiru fani angana nyonye ka nyondo kele ka do ka nyobe ka sel nyobe Allah subhanahu wa ta'ala ka andi do nyona Nare Takbir! Ahmadiyya! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare Takbir! Maintenant, comme il dit que quand on a les différentes régions, distances que vous avez fait, vous êtes venu ici, tout d'abord, la première chose, pendant 3 jours qu'on sera ensemble ici, il faut que chacun y fasse son effort maximum d'être présent dans les prières. Souvent, les gens viennent s'asseoir quelque part en train de discuter, mais l'heure de prière arrive et on n'est pas dans les prières. En ce moment, on n'a pas fait l'objectif, c'est pour ça qu'on a fait le voyage. On a raté. Première chose, si on a raté les prières, ça veut dire qu'on a raté Jalsa. Ça veut dire Tahajjud, le 4h du matin, quand le programme sera commencé, il faut que chacun fasse un effort d'être présent dans le Tahajjud. Deuxième chose, comme je dis, les prières quotidiennes, 5 prières. Après, il faut faire beaucoup de zikr, doigts. Les premiers doigts qui vous demandent, c'est le salatul nabi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ça c'est une prière très importante. Comme Hazour a expliqué dans le khutbah. Deuxième doigt que je voulais vous demander, c'est cette doigt aussi très important. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. C'est très important doigt. C'est une prière d'actualité. Vous savez ce qu'on demande dans cette prière, oh Allah, nous donne Rabbana atina fid dunya hasanatan, dans le monde les meilleures choses, le bonheur, il faut nous donner. Wa fil akhirati hasana, au-delà aussi. Waqina azaban nar. An-nar, c'est pas enfer seulement. C'est pas après les morts. An-nar, il y a beaucoup de significations. An-nar, ça veut dire les guerres aussi. En arabe, pour les guerres, on utilise an-nar. Et actuellement, si vous regardez dans le monde entier, les guerres sont partout. Mais nous, Maliens, Burkinabés, ceux qui sont en train de souffrir de ce terrorisme, c'est les guerres. Et on demande à Allah, Waqina azaban nar. Allah, protège-nous de en faire les guerres. Et Hazour est en train d'expliquer depuis beaucoup d'années les guerres mondiales. Et quelques semaines avant, Hazour a dit cette guerre est déjà commencée. Mon frère, est-ce que vous connaissez les guerres mondiales, c'est quoi? Les guerres mondiales, Allah nous protège. Allah nous protège, guerre mondiale sera une guerre nucléaire. Il n'y aura pas quelque chose. Ce sera une très grande catastrophe. Si nous voulons qu'Allah protège ce monde, si nous voulons qu'Allah sauve les gens, il faut qu'on fasse beaucoup de Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah protège-nous, c'est le châtiment de fer, le châtiment de guerre, c'est qu'aujourd'hui est en train de venir chez nous. Nare takbir! Nare takbir! Islam Ahmadiyya! Islam Ahmadiyya! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Hazrat Khalifatul Khamis! Hazrat Khalifatul Khamis! Nare takbir! Nare takbir! Khalifatul Masih al-Khamis aka nonabla noye Amir Sohib ako tiendo jalsa salana annabaw noye nene awye anga munge ako billahi gafalo min damo minu nana jalsa kamo opana folo akabi ladlika mindi o ye seli wati minu ni amino ke jalsa konoya seli ka bwa be seli ba benye o seli watu la o manga ke to yala walma isigi me fe warla ako manga ke de seli de ka bwa be ono borala wala na to minu fana o manga ke to yala la nga ye min da to ma krenge ne o kra tahajudi o ba tro suno kadi 4h30 ako mana emina me ala nyina na me branyina me barganyina na o ne ku nyetu ko branyina fe o mana o mayne o mana suno ko tige na fora as-salah wati sira singa brifun boy ko lay kasali tay kana atle sabani no abibane ako bolangoro koy dakuriya sabana ladri sabana o ye duwaye nin do saban nun gonnana ga ko do krengere mi ni ale bo fokata ka se ka o ye salatu ala nabi o kanga fo fo ko mina ayo fo ambe bo do ka forano salatu ibrahimiya ye ako o salatu ne anga o ke kosebe salatu shite ko ibaraka bobo o ale de be seli kono fana e tahiya kala eti salam la fi kala kala o kuma salatu ma ke chugo ibe o dugumo ako kuma anga ni ngene ngaya na maya kami do wereke ika do anga ni jaya abele gele ka to daleka o ako kerengena khalifatul masih al-khamis salatu ayo fo ko nga ame bimina
أي دو فو ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أيا كلا أكو خليفة المسجد الخامس أكا دو كنو كتبا كنو أكو أي نين ولا أحمد يو جيمو أي سكينغا ألا عندك ألا جين هيرة جين سوترا جين هيرة ودامو كوي أمي جين كنا نعمة تيتو يا ني لاهرة جين تدامو كو وأي كنا توي كامول لونغلو باللاهرة ده في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة جيمي ونا مسيبان بسورن خسارة كي كارو كفو وقنا أنكشي كبو تسمى تورمو أميرو دكوريا تسمى نارو أكو أبيان جاما كنو كو سيا كفو ولا ما جانمه وتسمى كدو أكشندو أكو بالا وو ngami me erebe jemi ngono de kika ka tasma chama me de nyegwa era o yada matasma me shora de kono gwa o yada matasma kasara o yada matasma akowa anyiru bet lemina be jangwa jamana de ta to mo am bele jelimbe tasma do kono bi no ye fitne morfati do kema ka jamana o damine do wor do fala senat ka kero dola kalanda ka kero dola akwando tasma chela biwa na mo chela upmana ala ka ayam be ko angi ka tasma mo ne sina ka ke janama tasma akui pana tasma do kono da fite dola ka ba ako upmana tasma werami nabo ko fana ni khalifatul masjid al khamis bima blaka fo wa segraka ako oye guerre mondiale o kore bele gelengele beje kelemi ni o flatemena o sabana mi na ba ko khalifatul masjid al khamis avec atwadi clé dama do ka ko ka fo wa tasma inda do na de akoy ka do ka ni tasma ine abe ba ala bulu akoy ni ala ka ngisha mo na ko pou ayu ka marama fe do to fo ne ta to do nga ko no ko ngo taw akoy ko nyana mana to du ko ka wa aru ya to fo kame ni zengoni na fura germo ya troje mo germo jalla amir ko akona tasma ko ngo pau ako na ala reka musa te nyana matna to du ko ka de opma wakina azaba nari na manji jala akika do annaru do kajugude atna nyana matu de ami do ka yarabe ala gangishi nare takbir khalifatul masih khamis khalifatul masih khamis nare takbir. Vous avez maintenant il reste les Maliens ceux qui sont assis devant moi qui vous êtes venus pour participer dans les jalsa. Comme vous avez déjà écouté, Amir Sahab a expliqué, il y a plusieurs pays, les représentants sont là. Vous êtes dans les jalsa, ce qui est très important, il faut discipline. S'il n'y a pas de discipline, ce n'est pas un jalsa. Dans les jalsa, c'est nécessaire que chacun il reste dans les disciplines. Ça veut dire quoi? Il est en train de faire tout ce qu'il est en train de faire une manière qu'il est très bien et il est discipliné. Si désordre, si les gens sont en train de faire bagarre, les gens sont en train de crier, les gens sont en train de faire, en ce moment, on va sentir que le Jamaat de Mali n'est pas bien discipliné. Et ce n'est pas bon. Pour cette raison, il faut très bonne discipline. Par exemple, si vous êtes en train de partir pour manger, ou bien si vous êtes en train de partir pour faire l'ablution, ou bien d'autres activités, ou bien vous rentrez dans les mosquées, ou bien vous sortez dans les prières, il faut une très bonne discipline. C'est ça qui est nécessaire. Et une autre chose, Allah dit dans le Saint-Coran, Yo seruna ala anfosim wala okanam bim khasasa. Même si vous avez besoin, aujourd'hui les chaleurs, il y a besoin de l'eau, bien manger tout, ils donnent les préférences les autres. Ils ne font pas faire bagarre pour avoir. Ils donnent les préférences les autres. C'est ça que les enseignements islamiques. Et les Jamaat de Mali, s'il vous plaît, il faut montrer que vous êtes disciplinés. Pour que les étrangers qui sont avec nous, quand ils vont retourner, ils vont dire, voilà, on est arrivé dans une Jamaat Ahmadiyya de Mali, très disciplinée. On n'en a pas senti bruit, on n'en a pas senti bagarre, on n'en a pas senti les désordres. Tout c'était bien. Voilà, c'est ça que nous voulons avec vous, pour des Jalsa Salana. Ambiru ko chendo jalsa mini amba kanaka ako anga ngakil to mina ko sabe kabara ke o ka jalsa tle sabe ngonna ako ye nyama jo ani baski bara bele jelina nyama jo ani baski ani bonya tamano duni nawo doni nawo bolilawo
a ko nin kan ka sɔrɔ ɲɛmajɔ ni basigi kan ka sɔrɔ nin bɛɛ la ka d'a kan o ɲɛmajɔ ni basigi o bɛ na ni min ye o ye maa wɛrɛ ka hakɛ ka se k'o kɔrɔta i yɛrɛ ta kunna a y'o fɔ o y'u suruna ala an tun wɛrɛw kɛ na bi kasata k'a dɔn minɛkɔ b'e la k'a dɔn kɔngɔ b'e la e ko dumuni wari a karisa e ka nin sigi yan ayi ne ka dumuni sa ayi ko e ka nin sigi yan a ji kɔni kelen ne bɛna e ma dɔ sɔrɔ dɛ minɛ fɔlɔ o min ni sahabaw y'o kɛ dɛ ko o de kan ka ye ne na aw ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn tile in bɔlen don minɛkɔ b'e la a bɛ na nka ko a di balima ye fɔlɔ dɛ a ko o isaru nin dɛ an kan k'a to o ka caya ani ɲɔgɔn cɛ nin jalisa in kɛnɛ kan o bɛɛ b'a jira k'a fɔ a ye min fɔ n'o ye basigi ɲɛmajɔ kɛko ɲuman a ko o b'o bɛɛ jira munna a ko i k'a dɔn maa wɛrɛ minnu n'olu bɔra jamana wɛrɛ ka na an ka jalisa la n'u taara u ye min ye u ye min mɛn o bɛ t'o de lakale dɛ ko o tuma na n'an ma basigi ni ɲɛmajɔ o ma jira an ka ko bɛɛ la ko n'u ye min ye n'u ye min mɛn u bɛ t'o fɔ an kun taara jatɔgɔ di jalisa la jamana nin na a tiɲɛna a mɔgɔw kɔni u bɛ tan dɔn u bɛ tan dɔn in dɛ e ye min kɛ e ye min fɔ o b'o de lakale a miiri o de fɔ sisan o tuma na ka sin k'i ka jamana tɔgɔ juguya o bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in de kan wa ka sin k'a kɛ jamana lankolon ye o bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in de kan. Jalsa Salana Mali, Jalsa Salana Mali, Nare Takbir. Maintenant, une dernière chose à propos de Jalsa. Il y a beaucoup de choses, mais je pense, comme vous êtes déjà habitué, Jalsa Salana, seulement dernière chose que je voulais vous rappeler. Comme Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, Afshu Salama. Très important. Dans les Jalsa, nous sommes tous qui sont présents ici. C'est les frères. Et Saint Prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, partager Afshu Salama. Il faut donner le salam. Même les connaissent ou ne connaissent pas, il faut dire Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pendant le Jalsa, ici, Hadikatul Mahdi, il faut qu'on partage cette salutation entre nous. Assalamu alaikum. Il ne faut pas qu'on passe sans regarder, sans saluer quelqu'un. Non, il faut qu'on fasse un effort, faire Assalamu alaikum pour que cette atmosphère ici, on sait que ici, c'est Assalamu alaikum, la paix sur vous, la paix sur vous. Cette prière sera une très bonne, et ça c'est un conseil, une ordre de ces prophètes sallallahu alayhi wa sallam, afshu salama, il faut qu'on partage cette salat. A ko a bɛ ladilikan min d'an ma kokura jalisa kɛnɛ kan n'an kan k'an jija o kɛli ni o fɔli fɛ a k'o ye alakira ka yamaruya ye afsu salama bainakum assalamu alaikum alakira ko a y'o jɛnsɛn ani ɲɔgɔn cɛ i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn k'i k'a fɔ a ko alakira ka yamaruya in a ko o tuma na jalisa tile 3 in kɔnɔ cɛ o muso denmisɛnw maakɔrɔ o i b'a dɔn i t'a dɔn a ko o tuma na a bɛɛ na yɔrɔ min a ye ɲɔgɔn yɔrɔ min assalamu alaikum ka bɔ a fila bɛɛ da kɔnɔ ka d'a ka duwawu don n'a bɛɛ kɛra o kɛbaa ye a yɛrɛw tɛ dɛ nka kɛnɛ in yɛrɛ bɛ a dama barika sɔrɔ ka d'a ka kɔrɔ min b'a la n'o ye ala ka e nin yɔrɔ kɛ kisi ye kisi bɔ ala yɔrɔ de la wa n'o minɛna hali duwawu fɛn o fɛn kɛra i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kisi kɔnɔ a ko a b'o fɔ an ɲɛna ka gɛlɛya kosɛbɛ jalisa nin kɔnɔna na bisal mahdi kɔnɔna na kɔni i ma bɔ fan o fan fɛ a ye don an k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah. Maintenant, deuxième sujet, c'est comme je vous ai dit à propos du Saint-Coran. Vous savez, ce qui est très important, il faut que comprendre, comme nous disons que nous sommes musulmans, nous, on a le Saint-Coran. Dans le monde entier, vous connaissez beaucoup de religions qui existent. Il y a d'autres religions, leurs livres, Ancien Testament, Nouveau Testament, Veda, il y a plusieurs, les Gita, beaucoup de livres, ce que les gens disent que ça c'est leurs saints livres. Mais nous, musulmans, ce qu'on annonce, on dit, Allah a dit, Al-Yawma akmaltu lakum dinakum. Les religions, Allah a complété. Et meilleur livre, selon nous, Al-Quran, la rayba fihi, Allah nous a donné. D'autres religions, si on fait une petite comparaison, si on regarde sauf Ibrahim et les autres livres qui aujourd'hui sont disparus, mais si on regarde les livres de hindous, Veda
ou bien lire le Gita. Si on regarde Ancien Testament, le Torah, Nouveau Testament, le chrétien Injil, si ce n'est pas seulement que nous sommes musulmans, ce qu'on est en train d'expliquer, mais si chacun fait une petite recherche, il va trouver tous les anciens livres sont changés. Beaucoup de modifications dedans, beaucoup de tahrif dedans. Et on ne trouve pas vrai enseignement dans les livres actuellement. Mais seulement si un musulman, il prend le Saint-Coran comme ça, le Saint-Coran qui est dans les mains, Allah a révélé sur le Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ça commence avec Bismillahirrahmanirrahim, ça finit jusqu'à An-Nas, sur An-Nas. Nous, on peut jurer, tout ce qui est dans le Saint-Coran, c'était révélé sur le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il n'y a même pas une petite modification. Il n'y a pas un petit changement dans le Saint-Coran. Tout ce qui a été révélé sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est avec nous. Mais il n'y a pas une autre religion. Il n'y a pas une autre religion qui peut proclamer la même chose. Il ne peut pas jurer. Parce que chaque livre est trop changé. Je vous donne l'exemple. La religion qui est à côté de nous, ce qui est très proche de nous, c'est la religion d'Isa alayhi salatu wa salam. C'est ça? C'est ça que le dernier livre, avant le Saint-Coran, qui était révélé, c'était le Nouveau Testament, Injil. Vous savez combien d'Injil qu'aujourd'hui on a dans le monde, ce que les gens sont en train de présenter? Combien d'Injil? C'est les 4. C'est ça, non? Mais en réalité, ce n'est pas 4. Quand la reine Victoria est décédée, et son fils Edward, qui est devenu le roi d'Angleterre, en ce moment, l'Église a rassemblé tous les livres, ça veut dire, comment on peut dire, Nouveau Testament, tout ce qui était beaucoup, ils ont rassemblé, ils ont mis dans ils ont fait emballage et présenté les cadeaux au roi. Vous avez c'était combien d'Injil dedans? Comme Matthieu, Luc, Jean, ça c'est les 4 qu'on connaît. Mais ce qu'ils ont présenté, les rois, c'était combien? 60. Mais parmi les 60, il y a ce que les musulmans connaissent, Barnabas. Barnabas était dedans. Mais ils disent que non, ça c'est pas vrai, c'est les 4 seulement sont vrais. Alors, chez eux, c'est 60 livres qui déjà existent, mais 4 sont vrais, c'est ce qu'ils disent. Mais entre les 4, c'est quoi? Prenons Luc. Il dit que les autres, ils ont écrit. Lui, il a aussi pensé qu'il faut que lui écrit. Vous comprenez? Mais nous, musulmans ahmadis, nous, musulmans dans le monde entier, on dit que ce qui est révélé sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est ça que le Coran. Il n'y a pas de modification, il n'y a pas de doute dedans. Est-ce qu'on peut être fier? Oui. Dans le monde entier, ce que quelqu'un peut être fier, c'est les musulmans parce que notre livre est complet. Mais à part, il n'y a pas un autre livre complet. Et complet dans les enseignements. Complet, comme Allah a dit qu'il a gardé même chose, il n'y a pas un changement dans les Saint-Coran. Alhamdulillah. Pour cette raison, nous, on peut être très fiers que voilà, Allah nous a donné le Saint-Coran. Muhammadul Mustafa. Amir ko chendu. Ako dakuriya flana na ko abina puma ka no wala flana ako e Qur'an e. Ako silamaw Qur'an de ba amulu min digra Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on gote. Amo fo andala wa ma mul ko amma ngulu kortano ye fa mefe. Ako nga je to kono dine fefe me abeni aka gafe sanuma do ayere bulu. Aye endu ka gafe flato fo. Aboraye anana nabilay Musa o ka tawrata ko to na foromo Ancien Testament kasoro kana boy min jigira nabilay Isa na fomo Nouveau Testament ayo fanata to mo
a ko nin gafe fɛn o fɛn ne ni a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a ko tiɲɛ yɛrɛ la o tigiw tɛ se k'u kale k'a fɔ min jigira Musa ka o yɛrɛ de ye nin foyi ɲaamin da la hinduw fana tɛ se k'o fɔ chrétiens fana tɛ se k'o fɔ maa si tɛ k'i kale ta kan ka d'a kan i yɛrɛ b'a ye fɛnw b'a kɔnɔ n tɛ n kala ka ɲɛ fiyewu a ko nka anw silamɛw Kuranu k'a daminɛ alakira tile la sallallahu alaihi wa sallama fo ka n'a bila bi la a jiginna cogo min i k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra o cogo la fo ka n'a bila bi la foyi ma fara a kan foyi ma bɔ a la i y'a daminɛ bisimilahi min na ka taa bila wa nasi la k'i k'a dɔn k'a fɔ silamɛ bɛɛ kɛɲɛ ahamadenw an b'an nkalon ka kan an kun kɔrɔta n'o ye k'an bolo fana kɔrɔta k'a fɔ anw de ka gafe in a bɔra ala yɔrɔ la wa foyi ma se ka fara a kan foyi ma se ka bɔ a la fo san 1000 ni kɔ bi anw kelen bɛ de bɛ se k'an kun kɔrɔta n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cɛw tɔw tɛ se k'a kɛ u tɛ se k'u kale kuma tɛ k'u kale ka d'a kan u yɛrɛw ni ala cɛ a ko tiɲɛ don misaliya la a ko diinɛ min n'o ka surun an n'o bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ a ka surun an na a y'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la a ko alakira sallallahu alaihi wa sallam ka kɔlen kɛ ciden min nana o ye nabila Isa ye min dir'ale ma o ye Nouveau Testament ye a ko o 4 de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi hali u tɔgɔw tɛ kelen ye Luc b'a la Matthieu b'a la Jean b'a la fɛn wɛrɛ b'a la 4 a ko 4 in yɛrɛ ayi dɛ a ko n'an dara ɲɛfɛ a ko a kun ka ca 4 in ye koyi a ye masa dɔ tɔgɔ fɔ k'o fatulen o den de o tuma na o nana sigi masala o tuma na k'u ye Bible bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka n'a don o ma carton kɔnɔ ko o y'a sɔrɔ o don 60 Bible bɛ a tɔgɔ Nouveau Testament 60 a ko o de tun bɛ carton in kɔnɔ o 60 in na a ko masakɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tuma ale ye 4 de latɔmɔ nka 4 a ko i k'a dɔn kelen bɛ yen n'o ye Barinaba ye a ko o tɔgɔ dɔn bɛ silamɛw fɛ san nka o fana t'a la bi u k'o y'o fana bɔ a la o tuma na ne ni aw bɛ 4 min mɛ o fɛ bi n'o b'u bolo a ko o 4 in de tolen don o 4 in fana tɛ ɲɔgɔn kan fɔ koyi nka misaliya la a ko an k'a lajɛ Luka walama Luc n'o ye a gafe in kelen to a ye o yɛrɛ ta daminɛ na o kɛn bɛ k'a fɔ k'i komi tɔw y'u sigi k'u miiri ka nabila Isa ka ɲɛnamaya ka tɔgɔ di sɛbɛnni k'o kan ko ne fana ka jateminɛ na ani ka miiri la n fana bɛ na n da sɛbɛn gafe yɛrɛ min daminɛ y'o ye o ye ala kan ye wa o ye maa kan ye Nare takbir Jamaat Islamique Ahmadiyya de Burkina Faso Jamaat Islamique Ahmadiyya de Burkina Faso Zindabad. Mes frères, maintenant je pense que chacun a compris. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nous, les musulmans, on a les meilleurs livres, lire complet avec nous. Mais maintenant ici c'est l'équation, est-ce que ça se suffit qu'on a un meilleur livre? Est-ce que cet livre, ça peut être pour nous un bénéfice, ça peut être quelque chose? Mais vous vous rappelez qu'est-ce que Allah a dit dans le Saint-Coran? Les jours de jugement, les prophètes, ils vont dire oh Allah, les peuples là, c'est les peuples, ils ont laissé le Saint-Coran mahjoura, laissé. Ils ne lisaient pas, ils ne faisaient pas, ils ne respectaient pas, ils ne faisaient pas acte sur le Coran, ils ont laissé le Saint-Coran mahjoura. Le Coran sera témoin les jours de jugement si ils ne lisent pas le Saint-Coran. Muhammadul Mustafa Muhammadul Mustafa Nare takbir. Saint prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit les maisons où les gens ne récitent pas le Coran, ça veut dire les gens de maison, c'est pas que les marabouts ils viennent réciter le Saint-Coran, c'est pas ça. Les gens qui habitent dans les maisons, s'ils ne récitent pas le Saint-Coran, il n'y aura pas les bénédictions. Les khair, les bonheurs vont diminuer, les chars, malédictions vont augmenter. Vous comprenez qu'est-ce que c'est Allah, son prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit? Si dans notre maison,
Si les Ahmadis ne lisent pas 5 Corans, s'ils ne récitent pas les 5 Corans, il n'y aura pas les khair, il y aura shar. Mon frère, tout d'abord, chaque Ahmadi, c'est nécessaire qu'il faut qu'il lire les 5 Corans, apprendre les 5 Corans. Si nous voulons bénédiction, ça c'est obligatoire. Saint prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Les meilleurs, les parmi vous, ceux qui lisent les 5 Corans et ceux qui pratiquent les 5 Corans et enseignent les 5 Corans. Ça c'est, je pense, très facile comme ça. Khairukum man ta'allama al-Qur'an. Chacun fait un effort pour apprendre, apprendre et enseigner. Il sera meilleur parmi ce que Saint prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit. Mais vous rappelez, il y a un hadith. Ok, Amir ko ako tiendo wala min dira ni ben so jaro la qur'anu ka la hala na chugo la je ko ni ga fi ka soro la akwan ni so jara o yandai a tay ngai o andai ngai akona dano mo yala na fa na yala wa ni ngoni e qur'ana mangute ngonyoru mangute nyuma be mini qur'ana fe aka pumataro de fa fe ako pumana qur'an ni ka do ka fo aka ka di fenande ni na aw kangu kala ikuma dasiro mo sisa o kuma na tura mulote anda kala ka barake na kono tay ako kuma na annafa manyede o kama alakra ko dumi mei ni qur'anati kala e ako du o bi mashiba wele de alaka dagora son mati kala awka dugono ceta kala muso ta kala alakra ko kuma na dumi ni qur'anabi kala kono ki kado here barkaw o bi jigo dugono dre o ako ka to ko mo wele kana kala o ko takoyi mu me ere dayna de ni karamo wele o kana yasi kala o kana ako ko tewo o no mu me ere dayna karamo na kala o naka barkatara o na dole mi go time koyi yala ere de ni muso de mu no tika kuran da ko yinda ka kala o ako mana ahmadiyaw nina aw kanga minge o yiga qur'ana ka kala ni ka ande kala ni ye ide kala fana katla ki ya kama wara de kala akwala kare o de ko no fo qur'an ko khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu awla so herema awla barkama awla ni ro chamandi ngala yorola o ye minye ala ka de ko ki ja kala amma do mo amma ka limbru bay ka daire kel na fat la kama wara uladune choko ala ko o ke anye ko koy amru ko ako jago flere jago min ni akan ko jugu muna eti ken ga ko kala opumana isigi nyanga mi no dare de mi no tado ko kala la o fana bina mama kala ngata ni mbeka baraji beye je kono ya anilahara. Je voulais expliquer une petite chose aussi. Vous avez, comme je dis, il y a beaucoup de livres qui sont passés, le Sophie Ibrahim, Torah, un Testament, d'autres livres. Mais vous n'allez pas avoir une personne, 2 personnes qui peut dire qu'ils ont mémorisé les Torah, ou bien ils ont mémorisé les Nouveaux Testaments. Vous n'allez pas trouver. Il n'y en a pas. Mais vous pouvez trouver les millions de musulmans qui ont mémorisé les 5 Corans, 100%, A à Z, mémorisé les 5 Corans. Permis ici, chez vous, il y en a beaucoup qui ont mémorisé les 5 Corans. Ça, c'est la bénédiction des 5 Corans. Maintenant, il y a hadith. Les jours du jugement, ceux qui ont mémorisé les 5 Corans, quand il va rentrer dans le paradis, Allah va dire réciter les 5 Corans, monter. Il va commencer à réciter les 5 Corans, il va commencer à les monter, jusqu'à que, quand il a, au dernier niveau, il va arriver en train de réciter les 5 versets, les 5 Corans. Ça veut dire, si nous voulons notre statut, notre grade dans le paradis en haut, il faut qu'on récite les 5 Corans. Ça sera un système pour augmenter le grade dans le paradis. Il faut qu'on mémorise et on récite les 5 Corans. Amir ko tiendo ako aye gafe ala to fo gafe bino ko ngala kawndo ko lu chama temena ayo fo o la hala me qur'ana no to la ayo fo ako la hala kelebe abina o dagena ma anye ako ayo gafe fen to ko mo to ko fo kata kabino wati fo bila itna ma kele zoro mi ngwa e tawrata dursi mi ngwa e vedo dursi mi ngwa e nuwo tasama dursi
barnaba mandrushi macho madrushi kumatellu kumo ako abeta ye tenindo yeti ako nga qur'anu ka do ni ube faranyo nga qur'ane kele nga buye ako nga ikado ka fo qur'ane barka noro ani allah subhanahu wa ta'ala ngolo seme ka taja o fe chikomi ki kado qur'ane dusurba i a million chama be atoydi jamana fa bele jala be farafina be farajala ako me kene mi ngene sa i kado qur'ane atoydi ay qur'ane ne aka beta ngolo la ki kado ka fo o chama be kene nga ya ako bi munyira o ye barka de o ya al masami yada a masaya da ka taja duskun be muna nouveau testament ala ma kelende mina ancien testament ma kelende tawrata nani muna kelenga durshibate ngaunda yo durshibabe fa bele gelebe ako o ye barka de o ye nore ako kuma ala sallallahu alaihi wasallam ako ni aljina do wurudun aljina ko ki kado minu nge maka qur'ana durshi o darajaw ndona aljina ko amaba ngo anga ta farade be o fi zalika fana be anga ta de ako kuma na anga ta ka do fara idriya kata ako bisoro qur'anu fana iba kalawo kalangay kado ka foddo fara idraja ka kata o ako kuma na ambe jemi fana kono yanno ni e qur'an ek drushi kana to de to kata ka saka ni ma to kata ka saka mami no ma drushi no to kata ka saka wai kado ka fo e hakila ki ba dai ma de nga ne fana ya drushi ka to kata ka saka kuma na aljine de ngal halami qur'ani o demene du fe kabani yanno ya rabbi ala ka ne no bele gele gere skola Messi Premier salatu wassalam a dit Allah a révélé sur le Messie Premier salatu wassalam. Allah lui dit al khairu kulluhu fil Quran. Al khairu kulluhu fil Quran. Al khairu kulluhu fil Quran. Ça veut dire toute bénédiction, khair, grâce à Allah, khair, c'est dans les 5 Corans. Si nous voulons avoir les bénédictions, khair, il faut qu'on le retrouve dans les 5 Corans. Là-bas que on va trouver. Et Messie Premier a dit que ceux qui vont respecter, ça veut dire respect, c'est pas qu'il faut qu'on nettoie très bien, on pose en haut, c'est ça que le respect. Il faut qu'ils vont lire, qu'ils vont apprendre, ceux qui vont pratiquer sur le Coran, ils vont avoir le respect dans les 7 mondes et ils vont avoir le respect au-delà aussi. Pour cette raison, je pense chacun a bien compris que apprendre les 5 Corans est obligatoire et très nécessaire. Amir, nous avons fait ako tiendo Qur'anu darja wala urin na fawarawu albi ulu bala nena au kanga odo drushili apmano ka anyome akalani apmano ka omena ako masi mawdu alayhi salam ala kwamo al khairu kulluhu fil Qur'ani o yala ka dakuriye ka fo imam mahdi barka here abele jelebe Qur'ani ngono oye imam mahdi ga wahyu do barka here abele jelebe Qur'an kono o na fora ko abele jelebe Qur'an kono o kuma imam mahdi era aletlala ka jira ka fo ma o ma no bi Qur'an mbonya ka daraja damo a way ka do ka fo masangala fana bi daraja di mo de on ga mir ko Qur'an bonyani ko korte ka atoydi ka asaniya ka atoydi ajoshi ka je ka adai ka tabali ga wala ma ka blakar mo ko wala le se ko te kuyi na majme mo la ako tabu yani de aide fo ka soro e minye ka wodo ala ka wala tariya di mo akui jija okumuna ikatuka kala ode kele ka bonya nga ka asaniya ka date ako te bonya ide nga doni ikado ka fo ni oke imam mahdi ajira ka fo mawo mani olubo ke je kono ikado je kono ya masabe hera kuyi wa kiyama do fana Allah subhanahu wa ta'ala be hera kuyi गुलाम अहमद की गुलाम अहमद की नारे तकबीर जमात इस्लामिक अहमदिया di Burkina Faso जमात इस्लामिक अहमदिया di Togo जमात इस्लामिक अहमदिया di Togo जमात इस्लामिक अहमदिया di Benin जमात इस्लामिक अहमदिया di Benin जमात इस्लामिक अहमदिया di Gambie जमात इस्लामिक अहमदिया di Gambie Jamaat Islamik Ahmadiyah di Marok, Jamaat Islamik Ahmadiyah di Marok, Jamaat Islamik Ahmadiyah di France,
Jamaat islamique Ahmadiyya de France. Zindabad. Naré takbir. Allahu akbar. Mais- Amir. O kama Amir ka kuma kɔnɔna na kuranɛ bɛna to yen an fɛ k'a kɛ masiri ye ten a nana n'o kuranɛ aya ye a ka kuma dɔ kɔnɔna na a fɔ kuma sera sa wa qala rasul ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura a ka kuma dɔ la a y'o fɔ wa a bɛ cogo di bi ko kuranɛ kɔnɔ ala ko waati bɛna na diɲɛ kɔnɔ kuranɛ kɔni bɛna kɛ a bɛɛ ye ten baara tɛna k'a kan bi de ni Ahmadiya ko Ahmadiya ka fɛn bɛɛ kuranɛ ko a kana ko ni kuranɛ kɔni t'o bɔ dɔn jɛnu de banna na sisan qala rasul ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura jenne ya jura Ahmadiya ma jura dɛ Inshallah. minnu ko siranna kuranɛ ye ko n'i taara u bɛ kuranɛ dalilu kɛ k'i dɛsi aw de y'a jura aw de ye siranna kuranɛ ye o tuma a ye kuranɛ ko bɔ a la Ahmadiya ma jura maa n y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ladilikan minnu bɛ ka fɔ Amiru fana ye o ka kuranɛ kalanni o mafa don ne n'aw bɛɛ lajɛlen la hanji Islam Ahmadiyya. Islam Ahmadiyya. Naré takbir. Mais j'ai un peu peur que ça va être trop long pour ça. Je vais résumer seulement, je voulais vous expliquer une petite chose. Dans le monde entier aujourd'hui, ce qu'on est en train de voir, le développement scientifique, on est en train de parler beaucoup de choses, vous allez trouver les sources dans les 5 Corans. Et Coran, 14 siècles avant, ce qu'Allah a expliqué dans les 5 Corans, aujourd'hui le monde est en train de découvrir. Même pas découvrir, ils sont en train de commencer à découvrir. Mais Allah a déjà expliqué 14 siècles avant dans les 5 Corans. Je vous donne un petit exemple. Il y a un diplomate. Vous connaissez les Chine? Je pense que chacun connaît les Chine très bien. Le père fondateur de Chine, Mao Zedong. Beaucoup de gens connaissent Mao Zedong, le père fondateur de Chine. Il y a un diplomate pakistanais lui demandait qu'il veut savoir les secrets de leur développement. Il a dit, lui veut savoir les secrets de leur développement. Mao Zedong a lui demandé, vous ne lisez pas les 5 Corans? Tout s'est expliqué dans les 5 Corans. Vous comprenez? Ça veut dire si le monde veut avoir le développement, il faut que suivre les 5 Corans. Et ce qu'ils ont suivi, ils ont développé. Amir ko a ko bisira waati jɛnya ɲɛ a ko n bɛna dakura damadɔ fɛ ka n ka kuma bɛɛ fɔ o kɔnɔ a ko a b'a dɔn k'a fɔ Kuranu diɲɛ yɛrɛ a ɲɛfɛta n'a ɲɛyɛlɛ ani développement ni ko technologie a taga na lajɛ a ko a fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ a bɛ lasuli ye kuranɛ ye a bɛ a ko ka d'a kan ka kɔ san 1000 ani 400 ɲɛ kuranɛ ye fɛn minnu nɔ bila fɛn ninnu na ka kɔrɔ diɲɛma ɲɛ bɛ ka bɔ o de ka bi u bɛ ka bɔ o dɔɔnin kan dɔw yɛrɛ u bɔlen o ka di a kari u kɔnɔ ko tuma na olu bɛ ɲini ka ala sɔrɔ k'a sɔrɔ a caman bɛ yen u ma min ɲɛ fɔlɔ caman min fɔra olu kɛlen ka dɔɔnin sɔrɔ a la k'u kun sɔrɔ nin si yɛrɛ ayi u sina k'u yɛrɛ kɛ ala ye ten a ko misaliya la Pakistan a bɛ Pakistan dɔn a bɛ Inde jamana tɔgɔ mɛn Chinois jamana u ka président min n'a lakodɔra diɲɛ kɔnɔ n'o ye Mao ye a ko Mao a to ɲɛnamaya la jamanaw ka ɲɔgɔn dama sɛbɛ Pakistan a tɔgɔ ye di ale tɔgɔ ye di diplomate dɔ o kɔrɔ ye jamana ka ciden dɔ o siraw fɛ yen ɲɛfɛta ni kodɔn ni dilaliw Chinois kɛn bɛ ka sanga min sɔrɔ f'u bɛɛ ni ka taa ka diɲɛ bɛɛ to a ko silamɛkɛ in k'a ma ka da ka Pakistan bɛɛ ye silamɛ ye i kɛra ministre ye kɛtɛ i y'a ye de a ko Chinois kɛ Mao ma a ko aw ka sin ka dilali yɛrɛ nɔgɔya a bolo fɛn bɛɛ la ta a ko o tuma nin hakilija in ni ɲɛyɛlɛ ani nin tasi na a ye nin bɔ min a ko min yɛlɛ kabako ye ale ye Mao min ɲininka Mao de kama a ko e de ka ɲi nin a ko ɔhɔn a ko o tuma kuranɛ taabolo ye de wa Nare takbir a tulo bɛ nin na Muhammad Mustafa Nare
takbir min bɛ aw bolo ye aw bɛ ka filɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye nka anw ɲɛ b'a la ɲɛ wɛrɛ wa anw ka ɲɛfɛta ye k'a dɔn k'a fɔ a lasuli m'a fɔ k'a secret wa a ma dakura secret fɔ k'a mɛn cɛ dɔ fɔ ko mun ne b'a bolo gundo jumɛn b'a bolo kilisi jumɛn b'a bolo n'o de bɛ a ɲɛ yɛlɛ kow la tan maaw si to k'a ma k'an ka secret ye m'o de fɔ wa ko wa o ye kuranɛ ye. Maintenant, comme il expliquait un peu, il faut qu'on comprenne, c'est très nécessaire pour chaque Ahmadé qu'il faut qu'il apprenne le Saint-Coran. Mais beaucoup de gens, souvent, ils disent que non, vraiment, on n'en a pas eu le temps, on n'en a pas eu les chances, on est devenu vieux, maintenant, on ne peut pas apprendre le Saint-Coran. J'ai peur, hein? Je pense que tous les Ahmadis, ils ont déjà fait un effort pour apprendre le Saint-Coran. J'ai peur, peut-être il y a les gens qui sont assis ici, qui n'ont pas lu le Saint-Coran, qui n'est pas bon. N'est pas bon. Les jours de jugement, qu'est-ce qu'on va répondre devant Allah? Et Jamaat, il a fait un livre, petit livre, Yassir al-Quran. Allah a dit que le Coran est facile. Allah a dit dans le Saint-Coran que le Coran est facile, que le Coran n'est pas difficile. Il répète cette verset plusieurs fois, le Coran est facile. Jamaat, il a fait un petit livre, on appelle Yassir al-Quran, très facile à apprendre. Vous, individuellement, chacun peut apprendre. Vous, ceux qui peuvent lire un peu, ils peuvent faire. Mais vous avez, alhamdulillah, aujourd'hui dans le Mali, il y a beaucoup de missionnaires, il y a Moualimine, il y a beaucoup qui sont prêts pour vous enseigner les 5 cours. Mais faites un effort pour apprendre. Comme je dis, si nous voulons les bénédictions khair, baraka, il faut qu'on lise 5 Coran. Si on n'en est pas lié, on ne va pas voir. Mais je vous donne un exemple. Cet exemple, on dit que, comme je dis, qu'il faut que chacun fasse un effort pour apprendre. Même quelqu'un, il a 60 ans, 70 ans, 80 ans, s'il n'a pas eu les chances avant, mais il faut qu'il commence maintenant. Et il va avoir un très bon résultat, il va avoir très bonne bénédiction, beaucoup de bénédictions. On dit dans l'histoire, j'ai un vieux de 80 ans, très vieux. Il a eu le message de l'islam, il a accepté l'islam. Il n'était pas musulman quand il est devenu musulman. Maintenant, lui, il a dit que voilà, Allah a révélé le Saint-Coran. Il a eu très respect pour le Saint-Coran, mais il ne peut pas lire. Parce que ce n'est pas son langue. Il a pris le Saint-Coran, il a ouvert, il a pris son doigt, il a posé sur le premier mot. Il dit ça c'est vrai. Après il avance son doigt, il dit ça c'est vrai. Continue, il dit que ça c'est vrai. Premier verset jusqu'à dernier verset de Saint-Coran, il posait des doigts, il disait ça c'est vrai, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Islam Ahmadiyya. Islam Ahmadiyya. Nare Takbir. Et Allah lui pardonnait à cause de ça seulement. Il ne savait même pas ce qu'il écrit, seulement il dit que ce qu'Allah a révélé c'est vrai. Mais nous, Allah nous a donné santé, Allah nous a donné la vie, on est vivant. Mais on peut dire que non, je suis vieux, maintenant je ne peux pas faire. Ah, quand j'étais petit, mais je n'ai pas eu l'occasion. Oui, si vous n'avez pas l'occasion, c'est passé, ce qui est passé, c'est passé. Aujourd'hui, qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Vous avez beaucoup de radios dans le Mali. Chaque radio vous a enseigné le Yassir al-Quran, vous a enseigné les 5 Corans. Les Oustas sont là, les Moualimines sont là. Quel effort que vous êtes en train de faire? Je pense que beaucoup qui disent qu'ils sont musulmans, ils sont ahmadis, mais ils ne savent pas lire le Saint-Coran. Qu'est-ce qu'on peut dire pour eux? Je vous demande une chose. Je ne peux pas dire une promesse, mais je vous demande. Ceux qui sont présents dans les jalsa, ceux qui n'ont pas fait le Saint-Coran, faites une intention que les prochains jalsa, jusqu'à la prochaine jalsa, vous allez faire quelque chose pour apprendre le Saint-Coran. Amir akapma dakuriyan laban albi abe Qur'anu ka ako tiendo ma caman bɛ an na yan kɛrɛnkɛrɛn maakɔrɔba kunda a ka ca la o bɛna fɔ k'a fɔ an siri kɔrɔbayara
madala mina se ka kuranɛ kana bilen a ko o kuma in o saliya in o siko to yen i k'i k'a kan kuranu ala subhanahu wa ta'ala ye fɛn fɔ kuranu ma o ye walakad yassarna al-qur'ana lidhikri fahal min mudakkir ne ala ye kuranɛ ta ja nɛnkun na kunkolo la ngalmɛ ka nɔgɔya ni fana dakɔrɔ ye ma fɔ gafe tɔw ma walakad yassarna al-qur'ana lidhikri fahal min mudakkir a ko kitabu mangani dɔ bɛ yen imam mahdi alayhi salam ale ka sahabaw ka labɛnnen don maaw ye maa minnu b'a fɛ ka kuranɛ kalan k'u da de ka a la a ko gafe in man bon a man ja a ko maakɔrɔbaw denmisɛnw n'i kɔni cɛsirilen don n'i y'a ta sikasi t'a la sɔɔni i bɛ se ka kuranɛ n'i y'ale kalan ka ban n'i ye kuranɛ yɔrɔ yɔrɔ dayɛlɛ i b'a kalan gafe tɔgɔ ye walakad yassarna al-qur'ana lidhikri a ko arajo caman b'an fɛ yan kelen missionnaire caman bɛ mɔlimu caman bɛ yan minnu bɛ se ka mɔgɔw ladɔnniya la munna i t'o gafenin dɔ ta ka to ka missionnaire tɛmɛ de karisa kalan na walima karisa kalan i b'i t'o la de i bɛ kuranɛ jigin ɲinɛ mɔ o tumana maa minnu bɛ yen n'u ka ɲɛnamaya si caman sɔrɔl'u fɛ ka ban a ko a kana fɔ k'a b'a saliya la maadama ala ko imam mahdi ma al-khayru kulluhu fil qur'an o tɛmɛnen khayrukum man ta'allama a ko o tuma nin khayru ni hɛrɛ ni munna i b'a to ka taa k'o to i ka ɲɛnamaya bɛɛ i ma se k'o kalan i nɛnkun na a ye cɛkɔrɔba san 80 dɔ ka kunnafoni di a nana silamɛya sɔrɔ k'a lamɛn k'a ye o y'a sɔrɔ sikɔn jamana ka ban ɔ ala ka gafe ɲuman in a ko a y'a ta ka d'a kɔrɔ a y'a dayɛlɛ ɔ n'a y'i bolo da dakuren a b'a fɔ e nin kɔni ye tiɲɛ ye e nin kɔni ye tiɲɛ ye e nin ye tiɲɛ ye ala ye nin jigin nin ye tiɲɛ ye ala ye nin jigin nin ye tiɲɛ ye ale kɔni ta kɛra ka o tiɲɛtigiya ka taa fo ka taa se a laban ma a ko masa y'a falen min na o ye yafa ye cɛkɔrɔba ma fala ye wa ala yafa masa ye Nare takbir! Nare takbir! ne ne min amiru ko kuma ne ne min ka ɲɛnama to ye fo an y'a dɔn yanni k'an se o si ma nka hali bi kɔfilɛ ni ɲɛfilɛ diɲɛ kɔnɔ e ma se ka o dɛkura in ta ka se k'o fɔ i nɛnkun na n'i ka siyasi ma i bɛ taa mun fɔ ala ye kiyama don k'a sɔrɔ yassarna al-qur'ana b'an bolo a tila ka segin a ka laban na a ko mɔlimuw bɛ yan nɔ maa wɛrɛ bɛ yan minnu bɛ se ka a kalan gafe in na o tuma a ye saliya bila mun kosɔn a ka se ka kɛ dakuruya ye sanuma ye min jiginna ka bɔ ala yɔrɔ la i nɛnkun in ka kɛ o fɔbaa ye yanni saya cɛ a ko o tuma na ale ka dakuruya la a bɛ min fɔ a ye a bɛɛ lajɛlen ka jɛ maa o maa n'o bɛ jalisa kɛnɛ in kɛ ne e nɛnkun in ne tɛ se ka kuranɛ kolo kala fɔlɔ ko a bɛɛ ka layidu ta k'a fɔ ko wo yanni san wɛrɛ jalisa cɛ ne b'a ɲini ala fɛ nɛnkun in ka se ka kuranɛ dakuruyaw fɔ amiru ko n'a y'o kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala a da to ala la dɛ ala bɛ n'o falen hɛrɛba min na an bɛɛ bɛ n'o y'a ɲina ya rabbi ala ka o layidu o tali nɔgɔya anw ma bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ se ka kuranɛ kalan. Mais je voulais vous demander une question, une situation. Le jour du jugement, nous sommes devant Allah. On est en train de faire, raconter notre histoire, ce qu'on a passé. Ce qu'on a arrêté ici, être témoin contre nous. Quelle sera notre situation? Le Coran est témoin contre nous. Est-ce que ce sera une bonne situation? Est-ce que, imaginons les situations que vous êtes arrêté devant Allah en train de faire réponse, les 5 Corans arrêtent, il dit que non, lui n'est pas lu 5 Corans, n'est pas de me réciter. Je suis témoin contre lui. Faites beaucoup d'istighfar, s'il vous plaît. Et commencez à décider aujourd'hui. Aujourd'hui, décidez que vous allez faire un effort pour apprendre les 5 Corans. Ceux qui ont déjà chance pour lire 5 Corans en arabe, faites un effort pour apprendre les traductions. Parce que si on connaît lire en arabe, mais on ne connaît pas ce qui est expliqué dans les 5 Corans, ça aussi n'est pas bon. Souvent, on donne l'exemple, mais après, Amir ko tiɲɛ Qur'anu a ko a bɛ lahalaya kelen ɲininkali kɛ an bɛɛ lajɛlen la yan a ko kiyama don an ka jɔ ala ɲɛfɛ kuranɛ fana jɔmɛ ala bɛ ɲininkali kɛ a yala ne ka dakuran sanuma ye diɲɛ kɔnɔ i nɛnkun y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ wa a ko kuranɛ jɔmɛ a b'a fɔ ayi nin kɔni m'a fɔ a ko a bɛ k'o misali de o tuma na o don ala ɲɛfɛ anw bɛna mun fɔ san joli kɛra diɲɛ kɔnɔ i ɲɛ bɛ kuranɛtigiw la
ikenema do asura imadese inengu madese o korane ka kiyama do ka fongala e ara flani amangala ako anjole biga chugo do o yokuna ko anga ngishi ala ka ngishi ka bomo ako pumana abisiga ka aya jija bi yere ay layduta aw minu na sika korane kala ka fo ne ala sonamo bita kon ko fe opmana ne nengu ne bina jija ka ala ka dakuriya sanuma e ken nengu ka fo jien kono ya ako kuma futa ka fo de aya jija kan gede anga hera de bala ako aw munu fana be ni aw bisa kala na ka ba o nga femme ka kala fe te korodo na aw ako fana yetto ka jeni de hanni ma be korodo ijija ikalla hala o preselu titamingo ni sira ka o korodo ni ye ka boto damine e be ka fo ba kordo o fana be manye mamino ba kala o ta kordo ne anji comme il dit ceux qui ont eu les chances qui arrivent à lire Saint-Coran en arabe c'est pas suffisant. Tout d'abord ceux qui n'arrivent même pas, ça c'est très important qu'ils font un effort pour apprendre, mais ceux qui lisent pour eux il faut qu'ils font un effort pour apprendre traduction. Vous savez, souvent on donne l'exemple. Si quelqu'un, aujourd'hui c'est le portable, on a changé, mais si les lettres arrivent, si quelqu'un n'arrive pas à lire, il va aller chercher les gens pour que les gens lisent pour lui, pour y comprendre ce qui est écrit dans les lettres. Même chose, ce qu'Allah a révélé, c'est nécessaire qu'il faut qu'on sache qu'est-ce qu'Allah a révélé sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Parce que l'arabe n'est pas notre langue. Notre langue, c'est Jula, ou bien Moré, Fulfulde, ou bien d'autres langues. Pour cette raison, il faut que chacun fasse un effort pour apprendre les traductions. Pour cette raison, si vous allez, je pense, sera très content que dans le monde entier, petite communauté Ahmadiyya, les premières communautés dans le monde entier qui ont commencé à faire les traductions Saint-Coran. Avant, c'était les gens disaient que c'est haram, on ne peut pas traduire le Saint-Coran. Ahmadiyya a commencé à traduire. Maintenant, les autres aussi ont commencé. Mais jusqu'à aujourd'hui, 75 langues, le Saint-Coran a déjà traduit. Vous allez avoir le Coran, toutes les grandes langues du monde. Mais dans l'Afrique, vous allez avoir dans les Jula, Moré, Fulfulde, Mendengue, Tui, tous les langues, comment on appelle, les frères gambiens sont là. Ils ont traduit déjà 3-4 langues dans leur pays. Ça veut dire Ahmadiyya est en train de partager le Saint-Coran. Et Ahmadiyya est en train de partager les gens qu'il faut comprendre ce qui est écrit dans le Saint-Coran. Vous avez déjà traduction en Jula, mais malheureusement, les traductions sont faites depuis longtemps. J'ai discuté avec Amir Saab. Parce que nous, au Burkina, on a besoin le Saint-Coran en Bambara, en Jula. Beaucoup de gens demandent, il n'y en a pas. C'est fini depuis longtemps. J'ai demandé à Amir Saab, et Inch'Allah Ta'ala, ils vont faire un effort qu'on avoir les traductions en Bambara. Et même, je pense que tout le monde est d'accord avec moi qu'il faut que Oustaz lui-même il prenne ce travail parce que Allah lui donne cette capacité. Il comprend Urdu, il comprend Arabe, il comprend Bambara. Il peut traduire très bon, Inch'Allah Ta'ala, et sera meilleure traduction. Vous êtes d'accord avec moi que Oustaz Omar Mazi, il prend ce travail? Ou bien? Jazakumullah. Oustaz, ça c'est maintenant votre responsabilité. Nare Takbir! Jamaat Islamique Ahmadiyya di Mali! Jamaat Islamique Ahmadiyya di Mali! Nare Takbir! Amiru ko ako tiendo femi ma minu ndise ka Qur'an yɛrɛ dakurunya fɔ u dala n'o y'a kolo kala ko jija ka kala nge min ne fana bɛ se ka kala i t'a kɔrɔ dɔn a ko i ka jija ka kɔrɔ dɔn n'i y'a kɔrɔ dɔn o bɛ dɔ fara i ka nisɔndiya ka Qur'an kalan dɔ ani alabato la a ko n'o bɔra ye i ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye Qur'an ye nin ye ka a bayɛlɛma ka taa kan wɛrɛw la k'i ka dɔn k'a fɔ jama Islamique Ahmadiyya a ye baara k'o la kosɛbɛ Qur'an bɛ arabukan de la bɛɛ tɛ arabukan ala kɛra cira diɲɛ bɛɛ de ma o tuma na Qur'an kan ka yɛlɛma ka taa kan siya bɛɛ lajɛlen de la a ko o tuma diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jama Islamique Ahmadiyya ale jamakulu fitinin ni diɲɛ kɔnɔ nka ale de ye jamakulu ye min ye Qur'an yɛrɛ ka diɲɛ kanba ninnu na kan 75
jama islami ahmada de kuranɛ ba yɛlɛma ka taa la diɲɛ kanba ninnu na kan 75 a ko min y'o ye dɛ fɔlɔfɔlɔ karamɔgɔw tora ɲɔ ɲɛfilɛ la haramu do dɛ kuranɛ man ka fɔ kana kɔrɔfɔ nka jama islami ahmada y'a daminɛ min kɛ u tora ko wa o kuma an yɛrɛw k'a kɛ Islam Ahmadiyya. D'abord, avec le traduit la ko en français en Ahmadiyya de wo fana kra imam Mahdi na ale de fɔlɔ fɔlɔ ya ka sɛbɛ kan wɛrɛ la o ko ko kafiriya do jahiliya do on ga bɛɛ dora o kafiriya do jahiliya alu ta fɛ ka fɔ Ahmadiyya k'u dan wa yera anw de la wa t'an sɔrɔ a la yɛrɛ ka d'a kan kan 75 anw de o k'a la a ko Afiriki yɛrɛ kanw na ya fana i k'a dɔn jama islami Ahmadiyya a ye a tɔgɔ de kuranɛ traduit kan caman na a y'a kan fɔ a ko Gambi minnu b'an bolo yan a Gambi délégation mɛ a ko aw y'u ɲininka u ye kuranɛ traduit ka ban a tɔgɔ de k'a yɛlɛma ka taa u ka jamana yɛrɛ kan 4 la ka ban a ko o tuma na an fana k'an jija ka d'a kan n'o kɛra olu yɛrɛ Burukina bɛ olu mago bɛ kuranɛ bamanankan ani a julakan la a ko a ni amiru y'a ɲɛfɔ inshallahu a tun bɛ yen nɔ nka a banna a ko an k'an jija ka a baara joona ka d'a kan olu a tɔgɔ de olu yɛrɛ a tɔgɔ de olu a mago b'olu la wa mago bɛ anw fana na yan nɔ a sɔrɔla ka t'o la ka ne curu aw bɛ kɔn Nare takbir. Jamaat Islamic Ahmadiyya di Gambia, Jamaat Islamic Ahmadiyya di Burkina Faso, Jamaat Islamic Ahmadiyya di Togo, Jamaat Islamic Ahmadiyya di Benin. Takbir. Jazakumullah kam ustaz, je pense il a accepté. Inch'Allah ta'ala, la traduction en bambara sera faite vite, Inch'Allah ta'ala, parce qu'on a besoin. Aku abia doa ke inshallah ko abi na fo ustazi zonamo ka be doa ke ala ka de mabara la inshallah. Ok, maintenant comme Amir Sahab a dit qu'on va faire un doigt, après doigt, le programme sera continu, restez sur place, on fait doigt. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin ya Rabbil Alamin. Mais excusez-moi, j'ai oublié une annonce très importante. Aujourd'hui, vous avez écouté le khutbah de Hazur. Hazur Ayadullah Ta'ala bin Aziz, quand il a fait khutbah, il a expliqué un peu à propos de son santé. C'est la santé de Hazur. Hazur a dit dans les semaines passées, c'était un problème de cœur depuis longtemps. Il était en train de négliger, mais la semaine passée, les docteurs ils ont obligé et ils ont fait une opération. Vous avez remarqué, on ne peut pas imaginer, semaine passée, Hazur a fait khutbah, aujourd'hui, Hazur a fait dans le khutbah, dans les semaines, ils ont opéré le cœur. Et alhamdulillah, Hazur a dit que c'est bien passé. Prions pour la santé de Hazur. Hazur a prié pour nous beaucoup. Hein. Il faut que maintenant, nous aussi, on prie beaucoup pour Hazur. Allah accepte nos prières. Akwa kunya na mingo ye dakurunya baye akanga dan loka ko fuduba min de nabi aya halifatu masjid khamis aya jira ka fo alera ka fari kulo kunde chukola kusebe docteur mena ka akun koraye nga dine bara era farfoni ani ande soja kama alema magodola ko nga do ko temene ya ja ko yaka tawadi furado kala min darase katwa disku operelimo ko nga alhamdulillah operation kera o ale flega ka juma fuduba ke ko ay do nyina anve ka do ka nyefana ako abe ala de bulu ala kama ka ale ka nyana maya akame ko da kamina ako ala ko ke ka sura be dine mbara la o de ka dale o ma me do ka ya rabbi ala ka mengoro Khalifatu Masih al-Khamis, Khalifatu Masih al-Khamis,
नारे तकबीर गुलाम अहमद की मोहम्मदुल मुस्तफा नारे तकबीर। Maintenant, il y a les invités qui sont présents ici. Monsieur Aruna Traoré va faire les présentations. Monsieur Aruna Traoré. Salam alaikum. Alhamdulillah, ame naba bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ kɛnɛ minnu kan ni ye a ta ko 15nan wa an bɛ sigida mun na o ye Kulukoro mara. Ala y'an gɛrɛsɛgɛ o faama o bɛ kɛnɛ kan yan, o tɛ dɔwɛrɛ ye gouverneur yɛrɛ ka ciden, an bɛna ka na kuma d'a ma. Ale yɛrɛ b'a ka dusukuna kumaw lase aw ma, aw minnu bɔra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka na. Michel, j'étais en train de dire que nous avons un seul invité pour cette première session et c'est le représentant du gouverneur de la région de Koulikoro, en la personne de M. Abdul Nassir Maïga. Il est le chargé aux affaires administratives et judiciaires. Monsieur Maïga, bismillah. नारे तकबीर अहमदिया गुलाम अहमद की नारे तकबीर। Jama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis très comblé d'être à cette activité du rassemblement de la communauté musulmane pour une communion de sainteté et d'esprit, pour des prières, pour des prêches de toute la communauté musulmane Ahmadiyya au Mali. Et dans ce cadre, je remercie les organisateurs de cette activité religieuse, notamment la communauté Jama Islamia Ahmadiyya du Mali, qui a rassemblé un certain nombre de pays ici, de la même communauté, pour des prières, pour des prêches, pour la communauté musulmane. Et pour cela, je remercie toute la communauté Ahmadiyya ici présente pour leur bénédiction pendant ces 3 jours qu'ils auront à faire, pour les prières, pour la paix dans le monde en général et surtout la communauté musulmane. Que Dieu ramène la paix dans notre pays, le Mali, et prions pour tous les malades musulmans. Je félicite encore une fois de plus les organisateurs de cette assemblée, la communauté musulmane, pour les prières qu'ils auront à faire pour notre pays et pour l'humanité tout entière. Je vous remercie. Merci beaucoup. नारे तकबीर अहमदिया गुलाम अहमद की नारे तकबीर
comprends trop. Ceux qui viennent me dire que de dire quelques mots en bambara. Il a demandé, M. Maïga, si il peut dire en bambara pour que les gens comprennent. Jama, assalamu alaikum. An shira herla, Allah kan tele herla. An filɛ nin kɛnɛ min kan silamɛw ka kɛnɛ don kɛrɛnkɛrɛnya yara tɔn min ye Hamadiya jama ka tɔn ye olu de ye nin kɛnɛ organiser pour que ka diina yiriwa min ye silamɛya ye ka silamɛya yiriwa o la communauté Hamadiya min ye ni kɛnɛ in kɛ boloda an ka foli b'u ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka diina yiriwa Ala ka silamɛya yiriwa an bɛ dugawu kɛ an ka banabaatɔ ye Ala ka nɔgɔya k'u ma ka dugawu kɛ an ka jamana Ala kana ni hakilisigi ni lafiya ye an ka jamana ye ka Ala kana ni lakana ye an ka silama jamanaw bɛɛ lajɛlen ni diɲɛ bɛɛ an bɛ foli kɛ Hamadiya ɲɛmɔgɔ minnu ye nin kɛnɛ sigi an ka foli kɛrɛnkɛrɛn b'u ye ka jama fɛn fɛn bɔra jamana wɔɔrɔ kan ka se an fɛ yan ka foli kɛ u bɛɛ lajɛlen Ala min y'a to u ɲuman sera Ala ka u ɲuman segin u ka jamanaw kɔnɔ an bi aw fo aw ka lamɛnni la assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nare takbir, nare takbir. Jamaat Islamique Ahmadiyya di Kulkoro, Jamaat Islamique Ahmadiyya di Mali. Nare takbir, nare takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Il y a quelques annonces. Restez seulement quelques minutes, Inch'Allah Ta'ala. Après, on va préparer pour les prières de Maghreb et Isha. Je vais demander permission pour sortir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Il y a 4 annonces. Premièrement, ça c'est concernant les drones. C'est les gens de presse, ils ont demandé qu'ils vont filmer avec les drones certaines parties de la Jalsa, même dans la salle de Jalsa et d'autres places aussi. Donc, il faut que les gens doivent être prudents et comprendre que c'est les gens de presse qui sont en train de filmer avec les drones. Ako muna kunnafoni damadɔ di aw ma yasa mɔgɔw ka faamuya sɔrɔ a la. Ako a kunnafoni fɔlɔ o ye kunnafonidilaw ani jatalaw ka kunnafoni ye ka d'a kan ɲinan jalisa kɔnɔ an ka jatalaw ani kunnafonidilaw k'u bɛna baara kɛ ni drone ye kɛlɛka drone ko tɛ dɛ k'u bɛna baara kɛ ni drone ye min ye jatala gansan ye a b'i ja de ta ko o min ni an dalen dɔ la ka kɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ a dɔ b'a la i bɛna bɛn n'a wala i bɛna ye cogo dɔ la n'i m'a faamu a bɛ kɛ n'o lahala wɛrɛ don ko o kana bala maa na ni maa min n'i y'a ye walima an k'a dɔn k'a fɔ o bɛ ka baara kɛ n'a ye ka d'a kan ale bɛ taa fana jafɛ sanfɛ waati dɔw la ani kɛrɛdaw fɛ ni deli dara n'i y'a ye i bɛ se ka miiri fɛn dɔ la k'a ka dɔn k'a fɔ juguman t'a la jatalaw ka baara don n'o ye kunnafonidilaw ye. Deuxième chose, Inch'Allah, 18h50, on va prier Maghreb et Isha. 18h50. Ko kunnafoni filanan o ye seli waati kunnafoni ye